Bébé, oui, ça va, quand même, bébé. Bébé, il y a un film bébé, il a alligan wele, depuis d'où il m'a mis un lignon entier. Il était où le feu, il y a un film bébé, il a. Ah, on est sur Chine. Ok, yame. Ah, on y a sur Ah, on y a un problème fatal. Abdien Touro, sinon il y a un film bébé. Ah, ok, bye. Je t'aime aussi. Bye bye. Charles, e b'a la ka ne filɛ mun de bɛ ne la de depuis n sigilen bɛ appel la depuis appel daminɛ fo ka fɔ appel banna i b'a la ka n filɛ mun de bɛ yen min bɛ yan ɲɛfɔ kɛ yala e tɛ ka ne filɛ nin bɛɛ kɔfɛ yan ni tɛna na i ɲɛ tɛna na tarara k'i ta la ka n filɛ depuis quand i sigilen bɛ i jɔlen bɛ ka n filɛ n yɛrɛ ɲɛ b'i la e ɲɛwalen don ne fɛ dɛ ne fa n'o b'i kunna o b'i kunna hali n'i ye ne bɔra fo me regarder hali n'a fɔra ɲɛna k'e bɛ ne sɔrɔ e bɛ da la o b'i kunna ya mɛn n'o b'i kunna dɔrɔn o b'i kunna. Moi, tombé amoureuse de toi. Tenez, vous sourire là. Tu rêves? E su ma yɔrɔ bana. Na a fɔra e ɲɛna ko ne bi jarabi e ɲɔgɔnna muso sɔrɔ i bɛ da la. Wow. Ne ye muso qualité sugu jumɛn ye e ka ɲɛfɔ ne kan fɔlɔ i m'a faamu. E ye muso qualité min ye i b'o de dɔn. I bɛ fɛ k'o de dɔn. E ye muso qualité min ye muso denmisɛnnin muso min mara mun b'a dogo a kɔrɔkɛ la ka ko i ka kuma latigɛ kan ne na fɔ ne ma mara dɛ. M'a faamu wa? Mun b'a dogo a kɔrɔkɛ la ka salibaw kɛ ka tugu voriɲɛw kɔ. Kan na fɔ ko fɔlɔ yɛrɛ est ce que i y'a faamu. Ce sont des gens qui n'ont rien à foutre de toi. I y'a faamu? Jɔn de y'o f'i ɲɛna jɔn y'a f'i ɲɛna bɛɛ bɛ yɛrɛ f'i ɲɛna k'a ye voriɲɛ ko bɛɛ bɛ ko k'a bɛ na ne furu de e y'a faamu wa. I bɛ voriɲɛ yɛlɛ dɔn wa. I tɛ mun faamu depuis wagati jumɛn n'a bɛna e furu depuis wagati jumɛn a bɛ ɲɔgɔn kɔ. J'ai parlé de plus de ça fait plus de comme année joli a delila ka furu ko kuma f'i ye wa. A b'i nɔfɛ dɔrɔn de ka mɔgɔw ɲini la ka taa ten. Quel kan suwa a bɛ na ne furu. Quel kan suwa ne de tun bɛ na ne furu. I da b'o tɔ la a bɛ na ne furu a banna. Bon kana n'a fɔ ne de bilen k'a fɔ ko ne de bɛ k'i lajɛ ko ne ɲɛ bolo nin kɔrɔ i y'a faamu ne yɛrɛ tɛ fɛ k'o kuma ɲɛfɔ la. Moi je suis là pour te protéger seulement min nana na kan mun tu vois i bɛ munumunu na gɛnsa minnu nɔfɛ ɲaŋ olu bɛ maramana ko dɔrɔn de ta kɛ n'i tɛ se ka fara olu la ka na i bɛ sen don ka nin ko ninnu na e b'i jɔ ko toi k'e cɛ ka ɲi i furu kɛ tan ko ne de ɲɛ bolo nin kɔrɔ mais tu es malade. Hali ni ne ko ɲɛ bɛ bɔ mɔgɔ fɛ a bɛ muso min une femme respectueuse muso min timi muso min tɛ tugu voriɲɛw nɔfɛ. I t'a fɔ mɔgɔ min t'i diinɛ dɔn de ne yɛrɛ t'e fɛ yɛrɛ wa i ka n'i sigi de ka ne filɛ nin cogo la tan tɔ ka n'i sigi ka ne filɛ ni e tɛ mɔgɔ fɛ i b'i sigi ka filɛ mun de la a kun fɔ n ɲɛna i b'i sigi ka filɛ ni ɲɛ tun n'a ma taara na mɔgɔ filɛ tan tɔ e ma deli ka ne da e ma deli ka n ye da n'i bɛ n foto de nɔfɛ i b'a fɔ ne dugu mana jɛ n'i wulila ka bɔ i si dilan kan i b'i ɲɛsin yɔrɔ min ma i bɛ wuli dɔrɔn i ɲɛ bɛ tile yɔrɔ min na i b'a fɔ ne bɛ taa foto kelen nɔrɔ ye donc i bɛ fan filɛli la turu. Problème foyi t'a la e yɛrɛ foto ɲɛlen min o bɛ ne ka tile de goya dɛ. E dun bɛ sigi ka ne yɛrɛ ba kun filɛ ne précisément yɛrɛ de i kɔrɔkɛ ka na ne ka taa. E bolo k'e nege de bɛ ne la nin yan du in kɔnɔ e nege foyi tɛ ne la nin du in kɔnɔ yan e bolo ko ne ka fa de don wa. Ok n'i tilala i bɛ se ka taa. Depuis wagati jumɛn n'a bɛna e furu depuis wagati jumɛn a bɛ ɲɔgɔn kɔ. J'ai parlé de plus de ça fait plus de comme année joli a delila ka furu ko kuma f'i ye wa. A b'i nɔfɛ dɔrɔn de ka mɔgɔw ɲini la ka taa ten. Et pourtant Saka a raison dɛ ne ni ba bɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinan y'a san 5 de n'a fɔra hali ba bɛ ba tɛ ne dɔn ba bɛ fa tɛ ne dɔn hali ba bɛ dɔgɔnin gansan o tɛ ne dɔn n'a bɔra teriyew la nin ko in ye ne jɔrɔ dɛ Saka ye kuma a ye tiɲɛ fɔ koyi ni à chaque fois ne dun ye furu ko kuma fɔ ba bɛ ɲɛna dɔrɔn a b'a kuma latɛmɛ ni baro wɛrɛ est ce que ba bɛ ne fɛ yɛrɛ mais ni wariko ni fɛnw don a bɛ ne nɛgɛ ne bɛ wari ni fɛnw bɛɛ di ba bɛ ma nin ko in ye ne siranna dɛ n siranna yɛrɛ de
Sini tentire muso wele kan kuma nya fayene. Ah. Mina ke tin pasna mai ne ha kin la tade. Sini tale ga babi wele ga fene mo bala. Mais ni bin birani jorli bari do babi ga kunga. Babi kuma lamati famne. Skin ta wele. Mami. Ouais. Allô bébé? Ouais, maintenant. Un fait. Voilà. Don doro yere du. Voilà, tranquille. Bibi ni mo bari wi la. Ah bon? Ah, ibe fan mene fe. Ya ni ba wala ko la. Voilà. Donc on y en a trop. Ni mo bari le non sur am si no sur nga de c'est très urgent wala. Ok, pas de problème. Sans. Ouais. Il y a bien trop. Donc me bo rendre là. Ok. Bye. Ok. Eh. Ako mo kabi ga na re, mi ga strane. Atinya mi wa ta fa ya shi. Ouais, baby. Bibi ça va. Est-ce que vous avez plan de Non, voilà, Bibi ni tranquille. mo wi la re. Ah bon? Mais Ni à ra quoi ga strane a faire. Un chocolat ça. Bibi, na fran yi ni relation sans durée. Bibi ali e dogoni gansan. O ti e ni relation do kuma te e bama. Bibi o famya mani le. On est au kuma fi ça lu comme petit plan ba ça. Lu kuma ne ra finge bane wele mo kuma ngi na kuma wera de fond donc yanga nu kuma place ko mo ro ni mo sans durée ñoko fait. Donc trésor te ko yere ba be kala ma. Adan si anu sa business do re be. Fulu de ga ke folo ko nulu kera sa ne ga fen do kangana. Nulu nana sa nulu be placera ko ban. Donc aminu ko nu sigi senga quoi. Ima fuma tout le temps ben kuna donc kuma la ima fuma ngate men kuma wera quoi. Mais on est bien famille quoi. Mais est-ce que business ni kana yire e masalo lu bi ñoxon sira la ulti ñoxon sira la en nem ñoxo fe fembe mais anga mo ni tirim su bebe e do al ni tanti o be e do même al e dogoni dron i dogon fitini o lu shitine do en vrai dire o fam ya man ne bora fam kadne i ka tane yire bam sula o droni kadne ni a fait problème ça to ne ga buga business ni traité ma fuma nulu nana sanga minen do kangana nulu be fena ko bansa donc wa soro yere prendre ni tire la mer la dron awon man ni point to ça ouais bébé nek mam fiere o droni do tane yire bam sula abana ne do ni ma e ga to ta ba ni wakati intemena to ma jede mi ne ga tugo do la quoi ibora minwa so tane yire bam sula samir la chama kasi abana o droni ah bon ten choco la ka kasi yere de ama kasi o droni et puis ne tara fana ijo folo ka ta ka choco dita ndla ay me ga ta ka choco di non faut ça e ga tane yire bam sula e ma foko e business la on la business la comme na quand tu seras prêt hein katana ira ibom sula donc ibe ngule nga numéro ci fune non ay ijo folo sa ijo folo bain même black ta choco di hey e bisa ngani wele choco ke bitaka e bisa ngani wele choco ke bitaka e bolo go fene do ya quoi mais ya quoi tene nere shaka dabla bon tene ne a fama sa ga essayer ga ne train de kama quoi babere comme already e ka takabo nga dala ne kuma fe e no o drone do shaka ok pas de problème mais il faut iba yena quoi il faut iba yena oh comme already e tene do ibina ne don wa mina selle do entre nous mina selle do ibina fama mi do quoi Tera mun kɛra ne mi ta shaka ne mun ne kɛ mais ne ma fɔ ngi kɛ aka mun ko mun kɛ ne sen bɔ la wa han ye mun ne kɛ e filɛ ka nin mun kɛ yan sa e kun tɛ se ka wele telefɔni na ka nin kɛ i b'a sɔrɔ telefɔni na kuma de tun tɛ shaka sabali sa fɛnɛ ne ko aka nin ko mun na ko mun e yɛrɛ ye nin kɛ kun jumɛn e nin kɛ kun jumɛn ne nin bɛɛ kɛ ne kama a se kana mun kɛra i ma kɛ ne kama tu vois Shaka